Misho jamana ba mun ba fle maliko na ni maliko ka foli belebele ba mbo ko ye jendu mudo hob mi ba ka wakati takma be ko se kan ni kuna funi ma kon ama fa ko bela jeleni che haw yare yi ako fle ko nyuma hala ye jendu mudo da oni che ako fle ko nyuma hala ye jendu mudo da hambo o foli belebele ba ta ko nyashi aw yare ma kuna funi mi namba da o ma jendu mudo ni aba wakati sele ama fa ko bela jeleni ki bismillah kuna funi bulon kon nana damne na jamana nyama ka kuna funi no de colonel Assimi Goïta ambala donia ka foko bidon na no de septembre kalo cletanduri logo kun kere ne mina sigilo no benka jamana konna na uko baro yara kon mena damne bi jamana konna na uko ne ayira ka fasa kon ko barabela jelenya na bana ministre mi sigilo no ben hani sabati kun kan kula jamana konna na no de colonel Ismail Wage yara de kon yalla yini ka fasa ko logo kun kere ne ka ta jamana kon wala sa ben hani sabati ko bisaka ke jamana kono mini jamana kono do mena fara nyoka jamana kono do mena nyoko kuma ya fo akata je kulenga chama mina teme jamana kono doni nyokonche kuma nyoko ya beteme jamana kono doni nyokonche wala so be soka nyoko la soro tukam no ka kuma be soka nyoko la soro tukam gela ko mbe mali jamana kono absika mbato ka mina uyara kono be o fero la teme ni ko en kene bela jelen jana mara jamana chama cha fanga nyama fe no de colonel Assimi Goïta ayra kono ka kuma kono na hayla nyini ka jamana kono doni mina kono ya ira ka fasa ko abe wakati jambo mali jamana hale yara kono be gela ha kono na mi de fonyon ko hani kuma mseni ani furuku msenu ko yara kono be jamana kono na ko o kumne kono la wuski ka hakili jaga boke kani loko kun kere ni ta wala sa jamana kono dembela jelen be se ka nyokon kuma nyokon wala sa jamana kono dembela jelen ka kuma nyokon fe gela ko mseni munu bani nyokon che angampa olukuna angantiga di nyokon wala sa jamana ale be se ka jotu kamna ale sa jamana nyema ale ka kuma kono na kono yala yini ka fako jamana kono don yara kono ka fara nyokon kan don sefe o mi yara kono kera kabisa amba flani tan kono to wakati ku ko yara kono yala yini ka fako loko kun kere ni kata loko kun mini jamana kono do me nyokon la kuma ya no be bulu ko semaine nationale de la réconciliation o mi baro bala jelen kuma sekake ko nga ko foli belulu ba kadi Ismail Wagema baw hale ka chesirina ka jija fe hale yare de ko ni sadaka fe bala jelen ke wala saka ni logo kun kere ne ka sigi senka jamana kono don ka nyokon la soro ka nyokon la kuma gela ya ko munu be ku tege di nyokon ma ko gela ko bon an nyokon che jamana chama cha fanga nyama no de colonel Assimi Goïta ko ni anyi malion fe ko ambela jelen ka je ka fara nyokon ka ko fe munu ba fara nyokon ka nga sisi oluka ko fe munu yere kon bato kame faraka bo nyokona kanga pa olukuna kanga kana nga barada ke olu kanga pa olukuna kanga tege de nyokoma kuma kunchala jamana nyama hakoni ya yini ma fe no lube wulu ko accord signataire d'Alger na am se ka fosa ko de mai mamunu yere kon yu bolo no bla semana mi no be ne ani Algérie ko che no bolo no bla semana yere kon be kala ta kun kan ko kun fo na am se ko lube ko ba machi wale mom jamana kono nyama hakoni ya yinu fe ku bala jelen kana fara mo ka ni logo kun kon nana am bala jelen ka je ka ke keleni am bala jelen ka je ka nyukon ka fo wala sa jamana ya be se ka la fe to ramna kala jumu be jamana kono ku bolo da udusuka no de ye accord de la régie signataire ma yoku yara kon ku bolo do dusuko bala jelen ka je anga na fara nyokon ka anga ni kwen ka ko blebele bay jamana kono na fambela wa jamana chake da bela jelna kiri ko ta kun ko la fata se anga jamana la sigden ta kun ko la ko bela jelen ka je ki tiga di nyokon makani kwen ke ko bay jamana kono de bela jelen ka fara nyokon ka gela ko munu bani nyokon che bela jelen ka ya fa nyokon ma wala sa jamana halebi se ka bon ko la to ramna ne ne tuye jamana tuma che fanga nyema ka kuma colonel Assimi Goïta ni logo kun kere ne mi sigira nale yara kon ya daele o kum kon nala alisa nantura jamana chama cha fanga nyama ka kuna funula no de colonel Assimi Goïta amala dona ka faka fana kuma chadola aka baraka rola kunu na ira tume nyola nyoy mi na yo kene Senegal ko ka ministry o misigile no ka jika ko kun kan ko nyana boli manode Serembay Cham ira la ka faka le kere fesa ko je kulumi me wule ko OMVC mo no lu yara kon ka chabe no keren keden la ko baji mi ba on fe no be wule ko fleuve Niger o la barale kama hulu ani o nyama hulu yara kon kunna na takamala anwa jamana konan mi no bismillah colonel Assimi Goïta fe ya ira ka fasa kulu kani takamen yara kon na kulu bina kuma fen ka keren la fleuve Niger hale yara kon bisaka do bala to ka amina ani OMVC ya ira la ka fasa kale nyama ko o yara kon kan afale kan nyama ka yi sanduru folo mi ke ka sanduru ko o yara kon siradana ka yara kon tun ala yini ke saka le yara kon kana sigible o kum ne kona la weni nyogonyin ke wala saka don afo mami yara kon kan honorable ho koni o bisaka ta to ko amina
halisa nan tɔrɔ ka kunnafoni la an bɛ taa minisiri min sigilen don lakana hani finitigilamɔgɔ tasuma fagala fo ka taa se polisilakaw kunkanko la an bɛ taa ale ka kunnafoni la an bɔla dɔn ka fɔ ale fana tun bɛ ɲɔgɔn yɛlɛ a ka cakɛyɔrɔ la n'ale de ye Dawuda Ali Mohamedine ale ye jɛkulu dɔ ale olu bisimila kunu ha ka cakɛyɔrɔ la n'o de ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen minnu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don an ka finitigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni furakɛli ma n'u ɲɛminɛba kun ye colonel Madani Wɔlɛgɛm ye colonel Madani Wɔlɛgɛm ale kɔni a yɛrɛ k'a fɔ k'olu ye ni furakɛli yɔrɔ olu kɔni y'a sigi sen kan a kabi san 2018 wagati min yɛrɛ kɔni bɛ dɛmɛ don an ka finitigilamɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛ ta kunkanko la k'an ka finitigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni furakɛ ni minnu yɛrɛ kɔni bana la ka kɛnɛya jɛlen di u ma min n'u yɛrɛ kɔni wulila ka se minisiri ma k'u ka laɲini k'o yira minisiri la ani k'u ka cakɛda in k'a yira minisiri la baw habe wagati jan bɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ nka olu la kɔdɔnnen tɛ u y'a yira k'a fɔ ko octobre kalo tile 13 tile 15 nata olu bɛna ɲɔgɔn dalajɛba dɔ kɛ ni yɛrɛ kɔni bɛna kɛ o ta ko 7 u ka ni ɲɔgɔn dalajɛ senfɛ a kɔni ka d'u ye minisiri Dawuda Ali Mohamedine ale ka ye a kɛnɛ kan ani fintigila ka tɔ bɛɛ lajɛlen walasa u ka se ka taa nin ko in kɔnɔ ɲɛnama o hukumu kɔnɔna na minisiri ale kɔni kɛlen ka kuma ta haya yira ka fasa ko olu bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di maa minnu bɛ ko olu dɛmɛ olu ka kɛnɛya ta kunkanko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o yɛrɛ kɔni tɛ fintigila ka ye n'o olu bɛ k'u cɛsiri walasa fintigila mɔgɔw ka kɛnɛya la ko yɛrɛ kɔni ye foli koba ye wa a kɔni bɛ u latigɛ k'a yira ka fasa ko olu ka dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ha b'u ye u ka ca bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bidɔn in na n'o de ye septembre kalo tile 15 an bɔla dɔnniya k'a fɔ ko kiiritigilamɔgɔ olu ni kunnafonidilaw bɛ kari ɲɔgɔnna min kɛ kuma ni kuma ko nin y'o ta ko sabanan ko kɛnɛw ɲɛnamara bi an ka kunnafoni di soba la n'o bɛ wele ko maison de la presse o hukumu kɔnɔna na Mamadi Kasenge ale kɔni tun bɛ ka ko in kɛnɛ ɲɛnama min n'a kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko ɲɛna kuma da ko o yɛrɛ de kɔni bɛna kɛ finitigilamaa minnu bɛ wele ko magistrat ko olu jɔyɔrɔ ye jumɛn ye yuruguyurugu ta kɛlɛli kunkanko la min n'a y'a yira k'a fɔ sa ko kumaba yɛrɛ kɔni kan ka kɛ nin ko in kan walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya cogoya min na bawo y'a yira k'a fɔ ko kiiritigilamɔgɔ olu ka kɛlɛ de yuruguyurugu a ka bɔ jamana kɔnɔ jamana maratɔgɔ kojugu k'o ka dabila fo ka taa se jamana kɔnɔdenw ni bɛ se ka lafiya cogoya min na ka kiiri jɛlen di jamana kɔnɔdenw ma ko de kɔni ye olu hamina ko ye o hukumu de kɔnɔna na olu kɔni bɛ to ka nin kɛnɛ sugu ninnu sigi olu kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn kari ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya walasa u bɛ se ka jamana kɔnɔdenw kunnafoniya ka ɲɛ cogoya min na kunnafoni bɛ donna an ye Kucalakaw fɛ min na bɔla dɔnniya k'a fɔ ko Kucala lɔkɔlimɛtiri olu kɔni nisɔngoyalen don kosɛbɛ bawo y'a yira k'a fɔ sa k'olu ka lɔkɔlimɛtiri dɔ n'ale yɛrɛ de kɔni tun ye conseiller pédagogique mati ani physique chimie la Kucalakaw ka kalanso la ko an daba ma ka wele sera ale ma kunu Sikasokaw fɛ min n'u y'a yira k'a fɔ sa ko bidɔn in na a suko bɛɛ lajɛlen bɛna taa ɲɛnabɔ Kucala n'an bɛ dugawu kɛ sa ko Masa Rahamani ka badabada dalen nɔgɔya a ye an bɛ to kunnafoni kɔnɔna la an bɛ taa Gawo min na bɔla dɔnniya k'a fɔ ko Dawuda Isufu ale ye jagokɛla min sigilen don Gawo an bɔla dɔnniya k'a fɔ ko ale kɔni tatɔla fajiri la bidɔn in na Bamaciwale maaw yɛrɛ kɔni binna ale kan ka boli ni ale an bɛ wagatinin minɛ ko sisan kunnafoni foyi man di Dawuda Isufu kunkanko la kunnafoni bɛ taa n'an ye Mopti min na bɔla dɔnniya k'a fɔ ko Moptikaw ka maraba n'an b'o wele ko gouverneur ale fana bɔra ka kɛnɛ dɔw la ɲɛnamaya an ka muso cɛsirilenw ka laɲini senfɛ u y'a laɲini k'a fɔ k'u ka nin kɛnɛ in k'a kɔni sigira kun min kama o de ye binkani min bɛ kɛ musolakaw kan cakɛyɔrɔ la fo ka taa se binkani min bɛ k'u kan diɲɛ kɔnɔ dan bɛ se ka sɔrɔ o ko la cogoya min na fura bɛ se ka sɔrɔ o ko la cogoya min na k'o ko ban pewu walasa musolakaw bɛ se ka lafiya cogoya min na o ko kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra an ka musolaka cɛsirilen fɛ minnu yɛrɛ kɔni wulilen don ka jɔ ka kɛlɛ kɛ walasa musolakaw ka hakɛ bɛ se ka lafiya cogoya min na o ko baara bɛɛ lajɛlen taara olu fɛ min n'u yɛrɛ kɔni sera gouverneur ma walasa gouverneur ale ka se ka ko in kɛnɛ ɲɛnamaya kɛrɛnkɛrɛnnenya la UNICEF ani UNICEF fo ka taa se cakɛda minnu sigilen don musolakaw ka hakɛ la tangali ma olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ ka nin ko in kɛnɛ ɲɛnamaya an ma to kunnafoni kɔnɔ la an bɛ taa Kayi o min an bɔla dɔnniya k'a fɔ ko ala ni an ka finitigilamɔgɔw ka cɛsiri n'u ka jija fɛ olu yɛrɛ kɔni sera ka Kayi maraba olu sera k'u latanga kasara dɔ ma a yɛrɛ la k'a fɔ ko jɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka togoda min bɛ wele ko Torodo hani Sebabugu o ɲɔgɔn cɛ la ko Bamaciwale maaw k'u yɛrɛ kɔni kun kɛlen don ka mugujugu don sira la mugujugu min yɛrɛ n'u yɛrɛ kɔni kun y'a don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi gouverneur kama o min ala ni an ka finitigilamɔgɔw ka cɛsiri n'u ka jija fɛ olu kɔni sera ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ sa walasa nin mugujugu in yɛrɛ kɔni kana Kayi gouverneur sɔrɔ mugujugu in wa a ma se ka fɛn foyi kɛ u la min ni tare an b'a fɔ halisa ko ala ka sebaya di an ka finitigilamɔgɔw ma ni Bamaciwale maa ninnu kan halisa n'an tɔrɔ
ka marada kunnafoni la an bɛ taa Tɔnbukutu min an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Amadou Ould Baba ale fana ye Mayeni Banbatiwale mɔgɔw taara bin maa minnu kan u yɛrɛ tun bɛ bolimafɛn min na u bɛ wele ko katikati o min yɛrɛ kɔni kɛra nɛgɛ kanɲɛ 18 tɛmɛlen ni miniti 30 Tɔnbukutukaw fɛ Tɔnbukutukaw u yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ sa ko nin ko in yɛrɛ kɔni kɛra olu ɲɛkɔrɔ i b'a fɔ ko min ɲɔgɔlɔn bawo a kɛra komi i b'a fɔ ko ja minnu bɛ bɔ jabaranin sanfɛ ka mɔgɔw la ɲɛnajɛ ko in kɛra komi o tɛ k'u yɛrɛ kɔni nana ka cɛ in ta ka sɔrɔ ka mugujugu cɛ sanfɛla la ka boli ni cɛ in ye ko mɔgɔ si ma se ka foyi yɛrɛ kɛ wa ko min yɛrɛ kɔni ye bɛɛ lajɛlen dabali ban kamarada kunnafoni datugu an bɛ taa banaba kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka togoda dugu minnu bɛ wele ko Uleni ani Kondo olu fila ni ɲɔgɔn cɛ sa a yira k'a fɔ ko Banbatiwale maa naani k'olu yɛrɛ kɔni taara bin cɛ dɔ kan k'o bɔnna a ni la u y'a bɔnna a ni na ani u kɔni tilala ka boli a ka sefa wari miliyɔn 6 u yɛrɛ kɔni tilala ka boli ni o de ye o min yɛrɛ kɔni kɛra an ka jamana kɔnɔ septembre kalo tile 12 an to kunnafoni kɔnɔ na an bɛ taa kɔkan kibaru la o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Abijankaw ka jamana olu bɔra ka bolonɔbila sɛbɛn kɛ bolonɔbila sɛbɛn min n'u yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko a kɛ ni olu ka finitigilamɔgɔ 46 min bɛ anw ka jamana kɔnɔ k'olu kɔni b'a ɲini anw ka jamana fɛ ko ka olu labila joona joona ko n'o tɛ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ wuli ka ɲangili don anw ka jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna kilatɔnba min bɛ wuli ko CEDEAO k'olu yɛrɛ kɔni bɛ taa olu ka ɲangili don ko bawo k'olu ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ni cɛ maa 46 olu yɛrɛ kɔni ka se ka labila ko min yɛrɛ de kɔni ye fɔri ɲasi min n'o Togokaw ka jamana ɲɛmaa Macky Sall fo ka taa se jamana ɲɛmaa wɔɔrɔ ma k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni da dora ko in na walasa ko in yɛrɛ kɔni bɛ se ka ɲɛnabɔ jamana in ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na ka hali o la ta ko o bɛɛ lajɛlen ka halisa k'olu ka finitigilamɔgɔ k'olu minɛlen bɛ anw ka jamana ɲɛmaaw bolo ko ni olu yɛrɛ kɔni ma labila joona joona k'olu bɛ wuli ka ɲangili don anw ka jamana kan CEDEAO mɔgɔw yɔrɔ la ka kunnafoni datugu an bɛ taa Rusilakaw fɛ o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Rusilakaw ka jamana ɲɛmaa n'o de ye Vladimir Putin ale tun bɛ tagama la bi Chinois-kaw fɛ o min o kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Chinois bɛ ɲɔgɔn dalajɛba min kɛ walasa u ka jamana min bɛ wele ko Shanghai o bilali ba la Putin ale yɛrɛ kɔni tun bɛ ko in kɛnɛ ɲɛnamaya min n'a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di Chinois ma bawo u yɛrɛ kɔni ye dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min ta ka di u ma ka kɛ ni olu ni Ukrainekaw ka kɛlɛ ye Putin ale kɔni y'a jira k'a fɔ sa ko olu fana ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni bɛ Chinois ye ka kɛ u yɛrɛ kɔni bɛ kɛlɛ min na k'a fɔ ko Chinois ka kɛlɛya ɲinini Mali kunnafoni show jabani labagaw ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la n'ala ma basi wɛrɛ foyi kana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan nka ɲɔn'o cɛ sa an b'a fɔ k'ala ka bɛɛ lajɛlen sago di an ma a bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la a k'an bɛn